fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ an na Renouveau FM Renouveau TV an ka pajiw kan ka aw fo Mali kɔnɔ Mali kɔn kan ka taa se ministriso fila min ka baara ɲɛsilen bɛ kalanko in ma académie ka taa se kapu directeur d'école privé ani public ka taa se école karamɔgɔw ma école de masaw aw ma ɲina aw yɛrɛ kɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleman dɔn wagati kofɔlen na cogo ani Alassane Diallo sɔgɔmada in na an garijɛgɛ donna ale la a bɛ ca kɛ ministriso la ministriso min ni a ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kalanko yɛrɛ ma ani ale bɛna jɛ ka baro kɛ nin wagati kofɔlen in na o la sa ale kɛra maa ye an garijɛgɛ donna min na nin wagati kofɔlen in na Alassane i ni sɔgɔma. Sori Diallo i ni sɔgɔma. Awa. I ka weleli diyara n ye. Kosɛbɛ. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. An bɛ an filɛbaga bɛɛ fo. Ok. An bɛ baara min na Ala k'an bɛɛ dɛmɛ. Amina rabi parce que faso ko don. N'i ko école ko bɛɛ de b'a la. Tiɲɛ. Écoledenw b'a la. Écoledenw somɔgɔw b'a la. Maîtres b'a la. Partenaires b'a la. Bref bɛɛ b'a la. Ok. Nin de Alassane Diallo conseil juridique du ministère de l'éducation nationale an ale bɛna baro kɛ sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnya la examen minnu kɛra ka daminɛ kapu BT defu olu minnu kɛra olu kɛra cogo di mun sɔrɔla o kɔnɔ an bɛ an da don olu la ka kuma o kan conseil juridique ministère de l'éducation na ale jɔrɔ a n'a ka baara ye min ye a bɛna kuma o kan ka taa se fɛn min ye épreuve yɛrɛ a bɛ bɔ bolo jumɛn kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ minnu na fo ka taa se enveloppe dafaraliw ma an bɛ an da don olu la n'i ye jateminɛ kɛ écoleden minnu walima écoleden masa minnu bɛna n'olu n'u bɛ minɛ i ka faamuya b'a la examen wagati la sariya ye mun de fɔ olu ka kiiri la an bɛ an da don la ka ɲɛfɔli fana kɛ ka jateminɛ kɛ n'i ye ministère de l'éducation nationale ta wagati dɔw la musaka ko la i bɛ danfara caman walima danfara belebele ye fɛn min ye ekɔliso hakɛ min bɛ yen ani ekɔliden hakɛ min bɛ yen ani musaka min bɛ di i b'a ye danfara bɛ yen o la sa olu ka baara fana kɛra mun ye en tant que conseiller juridique du ministère de l'éducation nationale candidat joli de bɛ yen an bɛna kuma olu kan olu repartira centre minnu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye fiti fraude de faux sujet u sera ka baara minnu kɛ pour que yɛlɛma caman jaabi ɲuman ka sɔrɔ o la an bɛna kuma o de kan sɔgɔmada in na o la sa ka foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la an ka ministre ye madame Sidibe Dedo Ousmane a ye wulikajɔ min kɛ i ka faamuya b'a la ɲinan sabula examen labɛnna an ma fiti ko kuma mɛn an ma fraude ko kuma mɛn kuma tɛ faux sujet ma fo ka taa se sini n'o ye bagi yɛrɛ ye juillet kalo tile 18 o bɛna kɛ o la sa a ye kunnafonidilaw wele nin kɛra ntɛnɛndon juillet kalo tile 12 nɛgɛ kaɲa 11 wagati la a yɛrɛ jabala la ani kunnafonidilaw kumana a ye min sɔrɔ k'a lase an ma i ka faamuya b'a la kunnafonidilaw ɲɛna examen tɛmɛnenw na an bɛ an ka ministre yɛrɛ lamɛn ani kunnafonidilaw kun don. Ala barika la an sera ka o gɛlɛya ninnu kɔni an sera k'a bɛɛ kɛlɛ école ɲina école kɛra basigi kɔnɔ examen kɛra basigi kɔnɔ mais mɔgɔ jugu minnu tun b'an sen kɔrɔ écoleden somɔgɔw jugu ani école karamɔgɔ jugu ani écoleden jugu minnu y'a essayer k'a fɔ k'u bɛ nin jamaba in bɛɛ ka baara kɛ fu ye ka bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ école karamɔgɔ minnu y'a kɛ u y'a kɛ de ka école karamɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ écoleden minnu y'a kɛ u y'a kɛ ka écoleden tɔw tɔgɔ tiɲɛ écoleden somɔgɔw minnu y'a kɛ olu fana y'a kɛ de ka écoleden somɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ fu kɔni sirila la parce que mɔgɔ 13 olu de minɛna la olu kɔni bɛɛ de bilalen don bi sariya ka bolo kan dɔw bɛ kaso la dɔw bɛ commissariat la hali bi dɔw bɛ gendarmerie la mɔgɔ 13 directeur de centre b'o la écoleden somɔgɔw b'o la écoleden b'o la école karamɔgɔw b'o la. ne ko an ka ministre ye madame Sidibe Dedo Ousmane a ko ye kunnafonidilaw wele examen minnu tɛmɛna jaabi minnu sɔrɔla olu kɔnɔ a labɛncogo la ani fɛɛrɛ minnu sigira sen kan maa minnu minɛna a ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ani kunnafonidilaw kun don nin kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen kalo tile 12 nɛgɛ kaɲa 11 wagati an kun bɛ a yɛrɛ kɛrɛfɛ o la sa an ye min sɔrɔ Somɔgɔ Sanbala o de dantigɛli kun filɛ nin ye an bɛ taa an ka maa welele fan fɛ n'o ye
Alassane Diallo ye a ye conseiller juridique ye ministère de l'éducation nationale la Alassane Diallo an bɛ ɲininkali gale min tɛ ko i la n'a fɔra ko conseil juridique d'un département ministériel kɛrɛnkɛrɛnya la i bɛ yɔrɔ min n'o ye ministère de l'éducation nationale ye e ka baara jumɛn ye ministre in kɔnɔ. Sori i ka question diyara n ye il faut k'i waleɲuman dɔn conseil juridique d'abord ne bɛ baara min na éducation na donc n b'a fɔ k'a f'i ɲɛna c'est comme si ne ye ministère de l'éducation nationale ka juge par exemple ni problème min bɛ éducation ministère de l'éducation na ani mɔgɔ wɛrɛ cɛ ou bien an ka problème min bɛ tribunal la ne de b'a wulikajɔ bɛɛ kɛ pour que école ministère ka se ka a ka problème défendu ni dossier fana kan ka dilan min kan ka passer conseil de ministre la i n'a fɔ loi décret ninnu ne de bɛ jɔ n'a rédaction ye ne bɛ jɔ n'a ka fɛn bɛɛ ye fo ka taa se conseil des ministres fɛn na ni arrêté fana bɛ yen arrêté i n'a fɔ arrêté min bɛ école so ninnu créer dayɛlɛ ou bien arrêté min bɛ chef de division ani mɔgɔ wɛrɛ nommé département kɔnɔ ne de b'a a fɛn bɛɛ lajɛ n'a sɔrɔ sariya ye min fɔ n'o o bɛ sabatira yanni a ka taa SDG la n'a bɔra secrétariat général du gouvernement ni visa kɛra ka na ne b'a lajɛ ka note kɛ ministre bɛ sɔrɔ ka signer k'a fɔ ko arrêté min fɛngɛra problème foyi t'a la ministre bɛ se k'a signer donc ne ka place jɔyɔrɔba de don département kɔnɔ. Alassane Diallo i bɔra ka ministre lamɛn a ye conférence de presse kɛ kunnafonidilaw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ i yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ nin don i hakilina kɛra jumɛn ye ministre ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ. Merci Sori ministre ka kɔrɔfɔ a ye min kɛ a ɲɛna kosɛbɛ parce que waati dɔ kɛra an bɛ ko caman kɛ mɔgɔ tɛ b'a kalama donc ministre bɔra ka kuma min fɔ c'est pour que ka écoleden somɔgɔw la conseiller ka écoleden yɛrɛ conseiller k'a f'u ɲɛna ko chacun doit compter sur son propre sur son effort c'est-à-dire mɔgɔ si kana sɔn yurugu ma mɔgɔ si kana sɔn facilité ma min b'i kunkolo kɔnɔ i k'o de kɛ n'i m'o kɛ n'i ko k'i bɛ bɔ sira wɛrɛ fɛ sara b'i ɲangi voilà. D'accord Alassane Diallo k'a yira filɛlikɛbagaw la k'a fɔ ale ye conseil juridique ye ministère de l'éducation nationale kɔnɔna la an bɛ taa ɲininkaliw kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ bagi sini don nɛgɛ kaɲa 7 o tɛmɛnen kɔ sanka 45 ekɔliden bɛ don kilasi kɔnɔ ɲina i bɛ se ka hakili jigin kɛ ɲina ekɔliden nombre bac la a nombre o ye joli ye CLU ani u tilara centre ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se ka hakili lajigin kɛ a la. Sori Diallo merci n b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn donc candidat minnu tɔgɔ sɛbɛnna minnu kan ka bac kɛ ɲina a candidat bɛɛ lajɛlen Mali kuturu bɛɛ a candidat bɛ taa 192 442 candidats o candidat ninnu CL b'u la CL hakɛ min b'u la o ye 30 619 candidats de CL. Maintenant au candidat bɛɛ lajɛlen répartira centre minnu kɔnɔ o centre bɛɛ lajɛlen centre 424 ani 24 424 centres. Ok d'accord o kɔrɔfɔ bɔlen kɔ an bɛ gɛrɛ i la hali bi an ka ɲininkaliw sabula a caman bɛ an bolokɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ épreuve bɛ labɛn o de bɛ di candidatw ma mais yanni a ka se enveloppe dafarayɔrɔ la i bɛ se ka hakili lajigin kɛ parce que accusation caman bɛ ta ka ɲɛsin waati dɔw la département ma mais k'a fɔ ko ni fiti yɛrɛ la ɲangili bɛ ta ka ɲɛsin aw ma mais sujets bɛ taa a bɛ tɛmɛ sira caman de fɛ yanni enveloppe yɛrɛ ka dafarali kɛ i bɛ se ka an hakili jigin sira minnu fɛ sujets bɛ tɛmɛ yɔrɔ min avant que a ka taa se dafarali ma wa. Merci Sori ni ce n b'i fɔ i ka question na effectivement n'i ko sujet yɛrɛ i ko école karamɔgɔ école karamɔgɔ fɔlɔ de bɛ sujet choisi kɛ n'u y'a choisi kɛ n'u y'a suganti o sujet bɛ taa inspection na inspection comme yen nɔ olu de maître bɛɛ la mɔgɔ minnu bɛ sujet ninnu dɔn kosɛbɛ
olu de bɛ sujet choisi kɛ n'u y'a kɛ u bɛ sɔrɔ ka tirage kɛ n'i ye tirage kɛ u b'a bila enveloppe kɔnɔ n'a a kɛra enveloppe kɔnɔ sisan mɔgɔ minnu kan ka na sujet ninnu ta ka taa centre la académie dɔ bɛ na sujet ta a bɛ fɔ le transport ou bien l'enlèvement des sujets donc olu de bɛ na sujet enlever mais ni sujet fana enlevera fɔlɔfɔlɔ minnu ta bɛ di i n'a fɔ académie minnu yɔrɔ ka jan Bamakɔ la i n'a fɔ académie minnu bɛ kɔrɔn fɛ minnu bɛ en tout cas minnu ka yɔrɔ ka jan olu de bɛ o ta de bɛ di fɔlɔ u bɛ sɔrɔ ka to ninnu fana ta di donc a circuit ye nin de inspection mɔgɔw bɛ choix kɛ u bɛ tila ka inspection mɔgɔ kelen de bɛ tirage kɛ u b'a don enveloppe kɔnɔ n'a donna enveloppe kɔnɔ waati min académie mɔgɔw bɛ wele ni académie mɔgɔw welela minnu ka sujet bɛ di fɔlɔ confidentiel o ye académie minnu yɔrɔ ka jan olu ta de bɛ di fɔlɔ n'olu ta banna u bɛ sɔrɔ ka minnu bɛ masurunya Bamakɔ masurunya na olu ta fana bɛ di. D'accord. Alassane Diallo an ye ministre ka wulikajɔ nafaba de ye a ɲina kabi salon a bɛ wulikajɔ in na a ko ko fɛn min ye fiti fraude faux sujet a ka ban Mali kɔnɔ ka sababu kɛ a ɲɔ ɲalen don a nalen tilen a ye baara in ta ba la ne ko an bɛ se ka dɔn fɛɛrɛ jumɛn de b'a bolo pour que parce que ɲinan ta ye maa dabaliya ban dɛ fɛɛrɛ in ye jumɛn ye. fɛɛrɛ min b'an bolo c'est que depuis bɛɛ n'i ka kɛlɛ don aw t'a fɛ ka ɲɛfɔ wa. ni depuis madame Sidibé Dédé Ousmane Traoré nana département la a ye wulikajɔ min kɛ a ye d'abord partenaire bɛɛ wele i n'a fɔ école karamɔgɔw u syndicat écoledenw association les administrateurs scolaires bɛɛ mɔgɔ min bɛ intervention kɛ secteur de l'éducation kɔnɔ k'a f'u ɲɛna ko Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ n'an bɛɛ m'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali tɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ n'i ko jamana ɲɛta et que kalan ni kalan ma sabati foyi tɛ se ka sabati jamana kɔnɔ donc o y'a ka credo ye ale nana nin taabolo ye ka bɛɛ impliqué n'i y'a ye u b'a fɔ ko ni ɲɛna ni ma ɲɛ bɛɛ de ma don a la ni bɛɛ donna a la a bɛ ɲɛ. D'accord an y'a mɛn k'a fɔ ko a ye atelier basigi sen kan ka bɛɛ lajɛlen wele ka na fiti ni fraude ni faux sujet minnu bɛ circuler fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko bɛɛ lajɛlen jira ka hakili jagabɔ min kɛ ɲɔgɔn fɛ o baara jaabi de filɛ nin ye an b'a fɔ an bɛ taa ɲɛfɛ Alassane Diallo hali bi an bɛ sariya kɔnɔ madame la ministre conférence in senfɛ a yɛrɛ na k'a fɔ maa 13 tɛgɛ dara olu kan o maa 13 la président centrew b'a la o maa 13 la directeur b'a la maître b'a la école de mansaw b'a la écoledenw b'a la k'u bɛ kiiri tigilamɔgɔw ani sɛgɛsɛgɛlibagaw n'o ye commissariat ni brigade de gendarmerie ye k'olu bɛ olu bolo nin wagati kofɔlen in na mais n'an ye sariya yɛrɛ tagabolo jateminɛ n'a fɔra ko ka ɲangili bere ta ɲangili bere a ye mun de fɔ nin kɛwale ninnu na a maa bɛɛ lajɛlen parce que écoleden ka hakɛ ani directeur ta ani président du centre ta u tɛ kelen walima ni sariya ye min fɔ an b'a fɛ i ka walawalali kɛ an ye a la ka yira k'a fɔ maa 13 min bɛ bolola fɔlɔ parce que examen ma ban sariya ye mun de fɔ ninnu ka ɲangili la. Merci Sori n b'i fo k'i waleɲuman dɔn e bɔra ka question min fɔ o question diyara n ye parce que a question bɛ taa sariya bolo de kan a bɛ taa droit de kan ne yɛrɛ bɛ département la droit problème de kosɔn donc e bɔra k'a fɔ cogo min mɔgɔ 13 de minɛna o mɔgɔ 13 min minɛna effectivement écoledenw b'a la écoleden somɔgɔw b'a la président de centre b'a la surveillant b'a la mais an yɛrɛ fɛ c'est-à-dire parce que texte dɔ de bɛ yen n bɛ examen yɛrɛ régi c'est-à-dire ale de bɛ examen fɛn ninnu bɛ gérer o ye le décret qui gère les examens o décret bɛ min fɔ d'abord i n'a fɔ candidat min minɛna fraude la sisan écoleden min minɛna fraude la sisan o écoleden ɲangili kan ka d'a kan ɲangili min bɛ d'a kan par exemple ni candidat régulier de don ni candidat régulier de don u bɛ se ka a suspendu a bɛ examen kɛra san min kɔnɔ o san to a tɛ se ka épreuve to ninnu kɛ o ye kelen ye sanction filanan min bɛ ɲɛsin ale ma tuguni écoleden
mi candidat irrégulier ou bɛ se ka exclure définitivement au san in kɔnɔ a tɛ examen kɛ mais ni CL de don i n'a fɔ candidat CL o candidat CL interdiction bɛ k'a bolo san kelen a tɛ se k'i présenter centre si la ka examen kɛ o décret b'o prévoir maintenant école i n'a fɔ surveillant min minɛna fraude école karamɔgɔ min minɛna fraude problème min bɛ yen école karamɔgɔ de don sur le plan administratif n'a sɔrɔ a bɛ poste de responsabilité la an b'a bɔ o poste de responsabilité la a bɛ surveillance min na fana an b'a bɔ surveillance la o ye sanction administrative mais o t'a bali a ka di kiiritigiw ma a ka taa justice la parce que a ye min kɛ c'est un délit qu'il a fait. La fraude est un délit, c'est une infraction délictuelle. Donc, code pénal, l'article d'Amado prévoit ni mogo mi menania ni situation qu'on en a. Au kanga kiri chokomi kiri boulon. Maintenant, président de centre, mounou minana ni chokala. Ou que président de centre est tout. Oui, clé. Nous, on avait poste de responsabilité là, parce que généralement, à président de centre, et bien, ni un directeur d'école ou té, il va sur un proviseur ou bien un chef de division de donc président de centre nous était à Gansan donc nous be éducation chugado mimbe éducation donc vous savez nous devons et généralement responsable de que chef de centre donc ni chef de centre min kera ni situation avec beau chef de centre ya la wolo kene anobe mena sharia c'est-à-dire avec la kribolonka et puis nasro fana avec poste de responsabilité ni proviseur de par exemple en bas où les gars proviseur mais au tabali à kata tribunal là ay acte imposé à kata faut kum min kama ayoke voilà d'accord salon en ban contrôlement bodoni parce que anyambe ka fo yelimane ani kay ma fla minena o ma fla o kirila o matme kalu flaka an kone kuna fondila ko segesegeli ya ira ka fo u blara u matme kalu flaka mais sariya mun de fo ni kan ka nyangi sariya yɛrɛ fɛ a kɛ wale la a bɛ taa san joli ni musaka sara fana t'a kɔfɛ wa sori i bɔra ka min fɔ ni ye juju ka baara de par exemple ni vous savez ni maa min minɛna ka taa kiribulon kan code pénal de bɛ article damadɔ fɔ u kan ka san hakɛ min kɛ kaso la u kan ka amande min sara sariya de b'o fɔ c'est vrai aw bɔra k'a fɔ sisan k'a fɔ ko mɔgɔ minnu nana yɛlɛmani ni fɛn ninnu na u ma kalo saba kɛ u labilala ka bɔ kaso la bon ne tɛ se ka fɛn fɔ kan parce que juge de y'a kiiri juge de y'o kiiri olu labilala condition min na o juge de b'o dɔn ne tɛ se k'a fɔ olu labilala nin ko la parce que u man ka labila ou bien kan ka labila juge de y'o kiiri k'u bila kaso o ye justice taabolo ye o ye kiiri tigilamɔgɔw ka fɛɛrɛw tigɛlenw ye voilà Alassane Diallo hali bi an bɛ ɲininka ka sababu kɛ i bɛ ka kuma min kan a nafa ka bon kosɛbɛ président de centre minnu bɛ minɛ a kɔnɔna la parce que i b'a ye k'a fɔ ni min tɛ directeur ye il est peut-être adjoint du directeur ni u minɛna nin kɛwale la u bɛ ɲangi cogo di nombre d'années dɔ tɛ suspension sanction foyi tɛ u kan k'u sen bɔ baara ninnu kɔnɔna la wa m'a f'i ɲɛna sisan ou bien au bec critique la moka non sur le plan administratif d'abord comme ou be ministère de Bolokan ou mena komena ou mena examen code là examen tesoube mun ou suspendu administrativement mais ou tout bali parce que vous y infraction ou y acte imposé ou y acte pénalier donc ou quand attaquer Bolonka d'accord mais nous directeur d'école ou bien proviseur ni fɛn ninnu u bɛ wuli ka b'u place la parce que u ye min kɛ c'est comme si u ye jamana janfa danaya min tara ka du kan o danaya u m'o sabati o ma sabati mais maa caman minɛna ɲinan maa 13 kapu BT ani defu
ni maa minɛlenw polisiw de ka minɛli sera olu de ka fɛɛrɛw tora kɛra sababu ye k'u minɛ walima minisiriso yɛrɛ de ka fɛɛrɛ kɛra sababu ye k'u minɛ parce que an kɔni an m'a mɛn k'a fɔ ko lakana tigilawanw y'u tɛgɛ da maa kan mais fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ yen minnu sera ka kɛ sababu ye ka maa ninnu minɛ. Merci Sori. A ye dɔw y'an fɔ an k'a faamu dɛ parce que Sori i ni cɛ madame yɛrɛ bɔra k'a fɔ je ne sais pas n'i ye reportage lajɛ centre dɔw bɛ yen écoleden yɛrɛ de wulila surveillant kama parce que surveillant tun b'a fɛ ka dɔ dɛmɛ parce que i b'a sɔrɔ a ye fɛn dɔ de sɔrɔ candidat bolo ou bien i b'a sɔrɔ a somɔgɔw de candidat ye a tun b'a fɛ k'o dɛmɛ puisque écoleden tɔ ninnu candidat tɔ ninnu y'u ye olu ye wo ci fo ka surveillant yɛrɛ gɛn ka bɔ salle kɔnɔ. an y'a ye surveillant de y'a essayé k'a dɔ dɛmɛ kilasi kɔnɔ écoleden tɔw ye wo ci surveillant na fo k'a gɛn président centre nana ka bɔ kalama finalement u ye force de sécurité comme i b'a dɔn examen kɔnɔna na centre ninnu policiw b'a la gendarmew b'a la gardiw b'a la minnu bɛ lakanani kɛ donc ni nin ko kɛra mɔgɔ min mina nin condition na u b'a bila gendarmerie bolo kan ou bien ka bila police bolo kan a bɛ taa déposition kɛ ale ye acte min kɛ a y'a kɛ kun min kama o bɛ taa ɲɛfɔ police la et c'est de là n'a kan ka garder ni preuve b'a bolo preuve b'a la k'a fɔ ko a ye min kɛ a ye sariya sɔsɔ n'a kan ka taa kiiribulon kan u b'a bila ka taa kiiribulon voilà o de la dɔ minɛna fraude la surveillant yɛrɛ fɛ dɔ yera nin situation na parce que candidat yɛrɛ candidat y'u plaint quoi parce que c'est comme si par exemple e kan ka candidat surveiller e b'a fɛ ka dɔ dɛmɛ ka dɔ to u yɛrɛ ma donc o de la ni acte ninnu kɛra quoi. D'accord o ye ɲɛfɔli dɔ ye an bɛ taa ɲɛfɛ Alassane Diallo mais an y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ caman sigilen bɛ sen kan ministère de l'éducation nationale fait pour sécuriser les épreuves c'est-à-dire fɛɛrɛ caman bɛ yen i ka faamuya b'a la min b'a to fiti tɛ se ka kɛ mais est ce que aw hakili sera a ma parce que aw ye fɛɛrɛ dɔw de sigi sen kan ɲinan minnu kan ka fɛɛrɛ ninnu déjouer u fana n'u ka kɔlɔsiliw bɛ ɲɔgɔn na est ce que don nalenw na aw miiri sera fɛɛrɛ wɛrɛw ma pour que aw ka fɛɛrɛ ka caya fɛɛrɛ fura dɔ kana sɔrɔ aw ka fɛɛrɛ ninnu na wa. Sori Diallo n b'i fɔ kiwale ɲuman dɔn e bɔra ka mun fɔ question ɲuman de don ne i kan k'a dɔn jamana in kɔnɔ sisan réseaux sociaux fɛn ka ca kojugu fɔlɔ réseaux sociaux ninnu tun tɛ il est très facile ka mɔgɔw contrôler fuite ni fraude de sujet ninnu mais sisan avec les réseaux sociaux a kɔɲɔ ka gɛlɛn dɔɔnin mais an ni ministère de la communication bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ni ministère de la sécurité mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo pour que ka se ka réseaux sociaux ninnu examen waati in kɔnɔna na an ka se k'u surveiller dɔɔnin pour que fuite ninnu kana kɛ fuite de sujet kana passer par les réseaux sociaux o ye kelen an ka fɛngɛ choix fɔlɔ min kɛra fana minnu bɛ sujet choix ni fɛn ninnu kɛ mise en enveloppe ni tirage ninnu kɛ an y'u bɛɛ la responsabiliser k'a fɔ ko e de bolo bɛ nin ca la ni fuite bɔra la e de bɛ nɔ minɛ e nɔ bɛ minɛ parce que ministre y'a ka danaya ta ka da e kan k'a fɔ i ka sujet choisi ka tirage kɛ ka bila enveloppe kɔnɔ donc ni fuite kɛra yɔrɔnin na aw nɔ de bɛ minɛ voilà nin fana ye an ka kɛlɛ bolo wɛrɛ ye. D'accord donc fɛɛrɛw bɛ sen ka don nalenw na ka fɛɛrɛ ninnu ka yɛlɛma don u la pour que laɲini min ye fuite ka bali fraude ka bali faux sujets fana olu fana ka bali. Oui. Alassane an bɛ taa ɲɛfɛ n'i ye jateminɛ kɛ i ka jɔyɔrɔ la département na a ka bon kosɛbɛ san caman an bɛna ɲininkali min k'i la ani an ka examenw tɛ ɲɔgɔn ye sira la mais a yɛrɛ fana nafa ka bon kosɛbɛ sabula an b'a ye san caman kɛnyɛrɛ ekɔliso tigilamɔgɔw ani département fɔkɔɲɔgɔn kɔ faamuyalibaliya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wagati dɔw la ka sababu kɛ a bɛ ye k'a fɔ ko ekɔliso dɔw bɛ yen u tɔgɔ dɔrɔn de bɛ sinon u tɛ yɛrɛ ekɔliden dɔw bɛ communiquer ekɔliso tigilamɔgɔ ninnu fɛ ko olu tɛ o musaka minnu bɛ sara fɔkɔɲɔgɔn kɔ bɛ gouvernement safurula département ani ekɔliso tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais e ka baara ye sariya sira ye i yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ nin baara in kɔnɔ pour que nin kɛwale in bɛ se ka jɔ. Merci e bɔra ka kuma min fɔ d'abord an ye politique min ta an kɛlen ka inspection pédagogique régionale créer fan bɛɛ fɛ c'est pour que d'abord ni école so bɛ n'a jɔ a bɛ jɔ sariya min kan
o mogo de be ta sɛgɛsɛgɛli kɛ fɔlɔ ka dɔn ni o école kan ka jɔ ou bien a kan ka dayɛlɛ ou bien a man ka dayɛlɛ o ye kelen ye e bɔra ka question min posé par rapport aux élèves fictifs o kun bɛ kɛ fɔlɔ parce que fɔlɔ pour que école privée ninnu k'u ka wari sɔrɔ olu de bɛ liste des élèves mun dir'u ma k'o sɛbɛn ka na n'a ye ministère département de l'éducation kɔnɔna na mais sisan o taabolo yɛlɛmana ministère mɔgɔw de bɛ chaque établissement an bɛ mission de wuli ka taa lajɛ écoleden min b'a kɔnɔna na o tɔgɔw bɛ sɛbɛn a bɛ fɔ min ma les élèves physiquement présents olu bɛ ta et sur la base de ça an ye élèves fictifs caman bɔ fana mais yan'o cɛ vérificateur mɔgɔw tun ye contrôle kɛ parce que wari dɔ tun bɛ di école privée ninnu ma u n'o wari man kan parce que i bɛ taa sɔrɔ doublon bɛ sɔrɔ min fɛ n b'o f'i ɲɛna bi c'est comme si e ka école so ye Sunjata par exemple école do orientera a kelen ka defu sɔrɔ u y'u bila ka taa i ka yɔrɔ la mais o école den somɔgɔw yɔrɔ ka jan Sunjata la école so dɔw b'a kɛrɛfɛ u ye transfert ɲini ka taa ye mais malheureusement école den ma transfert sɔrɔ ale bɔra e fɛ ka taa école so wɛrɛ la a bɔra yɔrɔ min na a tɔgɔ bɛ yen nɔ a taara yɔrɔ kura min na fana a tɔgɔ bɛ o de la sisan an ye fɛɛrɛ min kɛ sur la base des élèves physiquement présents ni école den bɛ yɔrɔ min papier min y'a yamaruya ka taa yen a bɛ jate yen an ni école den taara i bara sisan transfert orientation n'a transfert la ka bɔ e fɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ yɔrɔ min a bɛ compter yen de la donc a tɛ compter e fɛ tuguni voilà ça c'est o ye an ye fɛɛrɛ min sɔrɔ pour éviter les doublons pour éviter aussi les élèves fictifs parce que a musaka ka ca dɛ musaka bɛ di a ka ca ka ca voilà d'accord Alassane Diallo an bɛ taa hali bi ɲininkali la n'i ye jateminɛ examen fiti la kɔlɔlɔ caman de b'a la mais mun de la fiti bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la n'i ye baki ni defu jateminɛ a enjeu ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ examen tɔw kan mun b'a an se o yɔrɔ la i tɛ fiti mɛn BT la i t'a mɛn IFM mɔgɔw ka examen la i t'a mɛn agro-sylvo-pastoraliw ta la mais defu ani bagi i bɛ fiti mɛn mun na bon fiti comme fit de sujet bɛ mɛn olu de la kosɛbɛ bagi dun ye sini ye voilà i bɔra k'a fɔ cogo min i b'a dɔn ni i tilala defu la ni passera defu la soit i bɛ taa lycée la ou bien i bɛ taa CAP la les écoles professionnelles la soit i bɛ taa BT kɛ ou bien i bɛ taa CAP kɛ ou bien i bɛ taa lycée la au diplôme en parents d'élèves yɛrɛ olu yɛrɛ de a fiti kɛbaga ye parce que u tɛ kɛnɛ kan n'i ko parents d'élèves dɔ est-ce que u bɛna so non i t'o fɔlɔ n bɛ ka na o a ɲɛfɔ parce que e bɛ taa sɔrɔ écoleden somɔgɔw do depuis examen veille la u bɛ wuli ka yala kɛ est-ce que i tɔgɔ bɛ surveillance la est-ce que e président de centre u bɛ dɔ mɔgɔw kan ni wari ye bon dɔw bɛ yen olu tɛ se ka résister wari fɛn na wari mana iri la dɔrɔn u bɛ wari minɛ donc mɔgɔw bɛ min ɲini u fɛ u b'o di c'est pourquoi e bɔra ka fiti min fɔ n ko généralement président de centre minnu bɛ sujet garder a caman bɛ enveloppe dayɛlɛ ka sujet ta téléphone na ka ci u dɔnbagaw ma ou bien ka ci mɔgɔ wɛrɛ ma minnu b'a traiter ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma voilà a fiti bɛ na o yɔrɔ façon ninnu soit minnu bɛ mise en enveloppe kɛ tirage kɛ ou bien minnu bɛ transport de confidentiel kɛ a fiti de sujet ka ca o yɔrɔ façon ninnu de d'accord Alassane Diallo ni an ye fiti de sujet ye ni fɔra sɔrɔ la mais est-ce que kɔlɔlɔ tɛ nin ko kɔfɛ kɔlɔlɔ tɛ wa kɔlɔlɔ don parce que kɔlɔlɔ bɛ parce que ni e réussira fɛn min na fɛn min t'i ka connaissance prouver o ye fu ye et puis min bɛ ka kɛ yanni 2025 cɛ an bɛna bac communautaire de kɛ c'est-à-dire i mois kɔnɔna na
an ka sujet bac sujet ninnu bɛɛ bɛna kɛ kelen n'o dun kɛra a ka ca ala fɛ fil de sujet ninnu ani a fraude ninnu a ko bɛ dɔgɔya jamana kɔnɔ. Mais o y'a nafa dɔ ye n'an ko ko kɔlɔlɔ ni passé ta ma ca defu la école privée tigiw bɛna kɛ cogo di. olu yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ datugu kɛ parce que caman kelen k'u bolo da u sen kan ka état de makɔnɔ ni état ye écoleden mun c'u ma ka taa olu b'o de ta k'o kɛ u ka écoleden ye sinon olu yɛrɛ tɛ se ka privé k'a fɔ ko ne ka école ka ɲi Sori Jalo e den bɛ yen i den kan ka lycée kɛ ne bɛ taa i bɛ t'i den tɔgɔ sɛbɛn o lycée la parce que mɔgɔ caman bɛ u bɛ état de fɛngɛ u bɛ état ka charge de la u b'a fɛ état de k'a kɛ et privé caman bɛ fana ni état ma écoleden d'u ma u tɛ se ka évoluer u tɛ se parce que école privée yɛrɛ ka ca Mali kɔnɔ écoleden somɔgɔw sɛbɛn minnu ye k'u den sɛbɛn k'u den tɔgɔ sɛbɛn école privée ninnu fana ka dɔn donc o de bɛ na ni caman ye kɔlɔlɔ caman min bɛ ni passage ma caya école so privée caman tɛ écoleden sɔrɔ parce que an ye fɛɛrɛ min kɛ fana chaque année an bɛ liste des écoles éligibles susceptibles de recevoir les élèves de l'État au kɔrɔ c'est-à-dire école so damadɔ de bɛ école so minnu ka ɲi a bɛ fɔ les écoles susceptibles de recevoir des élèves de l'État ni école so min ka ɲi minnu bɛ se ka état écoleden sɔrɔ orientation na mais wajibi tɛ a ka d'u ma dɛ ni école publique ninnu fara parce que an fana bɛ ka politique min kɛ dans tous les grands centres il n'a fɔ cercle de région chef-lieu de région chef-lieu d'arrondissement an bɛ ka lycée créer an bɛ ka école professionnelle créer pour que état ka bɔ nin kɔlɔlɔ la parce que san o san école wari min bɛ di école privée ma dantɔ la donc école privée dɔw yɛrɛ bɛ yen min tɛ état ka programme yɛrɛ bɛ épuisé u tɛ fɛngɛ discipline bɛ enseigner ma fɔ école so bɛɛ de mais dɔw kɔni bɛ min ta kɛ parce que u bɛ wari économiser. mais o sababu ye jumɛn ye. o sababu. micro. o sababu e yɛrɛ b'a dɔn jamana in n'i tora ka tiɲɛ fɔ u b'a fɔ k'i ye fato ye. k'i ye fato ye. k'i ye fato ye. olu yɛrɛ b'a dɔn cɔ u ma matière dɔ kalan u ma matière dɔ enseigner o école maître tɛ se ka sara parce que olu ma cours dispensé o fɛn na donc o wari bɛ économiser o promoteur ninnu fɛ u b'u sago nafɛn kɛ n'a ye. d'accord ok o de la inspecteur bilala ka école privée yɛrɛ contrôler n'a sɔrɔ matière bɛ dispensé min kan ka dispensé dans les écoles publiques o taabolo fana fɛngɛra an ye fura sɔrɔ la parce que an kɛlen ka inspection pédagogique créer région bɛɛ la u bɛ se ka école publique contrôler ka école privée fana contrôler enseignement qualité bɛ min bɛ kɛ o école ninnu kɔnɔ. Alassane i bɛ fɛn caman kalama département kɔnɔna la mais est ce que moyen dira o inspection ninnu ma pour que u ka se ka taa écolesow la ka lajɛ exactement programme min bɛ ka enseigner est ce que a bɛ ka kɛ a kɛcogo la est ce que programme bɛ ka ban u fɛ aw ye moyen di u ma wa en termes d'effectifs et des moyens qu'il faut. Sori. effectif personnel. Sori an bɛ k'o kɛ. d'accord parce que service ninnu créera au fur et à mesure an bɛ inspection créer région na ka taa an bɛ agent fana ta n'i y'a lajɛ minnu bɛ taa inspection ninnu na a caman ye école karamɔgɔ u bɛ bɔ classe dɔ kɔnɔ ka taa donc an tɛ se ka bɛɛ sama ka bɔ classe kɔnɔ k'u bila inspection na o de la on attend ni recrutement ninnu kɛra dɔw bɛ na classe kɔnɔ dɔw bɛ bɔ classe kɔnɔ ka taa inspection ninnu an b'a kɛ ten. ok o bɛɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni mais moyens ils ont les moyens on les met dans les moyens de l'État ce que l'État a en b'o de kɛ c'est comme les autres services an b'o kɛ dɔɔni dɔɔni ka taa. d'accord Alassane Diallo an ye kɔlɔsiliw kɛ ɲinan kɔni alhamdulilayi an bɛ se ka min fɔ fɔlɔ mais ni fiti kɛra an ye jamana wɛrɛw ye olu bɛ disposition dɔw ta surtout réseaux sociaux i da sira ma a ye san sɔrɔ nin wagati kofɔlenw na ne ko département ni a cɛkɛyɔrɔ a cɛkɛɲɔgɔn min ka baara bɛnnen bɛ kunnafoni fana ma est ce que aw miiri sera olu ma
ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan o ka ni an m'a fɔ ko fiti bɛna kɛ ni o kɛra est ce que aw ni communication aw ma fɛɛrɛ foyi fɔ réseau ko ninnu na. Merci. Ani ministère de la communication de l'informatique et de la communication, ministère de la communication mɔgɔw an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ministère de la sécurité mɔgɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais i kan ka min faamuya ni fiti kɛra yɔrɔ min a waati nin bɛ o sujet bɛ falen sujet kura bɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ plan A ni B ni C bɛ wa plan A ni B ni C b'an bolo c'est pourquoi chaque année d'ailleurs plan B bɛ yen mais a foli plateau kan a cɛ man ɲi parce que n'i bɛ taa kɛlɛ yɔrɔ la i t'i ka fɛɛrɛ bɛ fɔ i t'i ka fɛɛrɛ bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna voilà d'accord an bɛ dɔ fɔ ka dɔ to an kɔnɔ o tɛ y'o don n'ala sɔnna ma hali bi an bɛ taa ɲɛfɛ Alassane an ye jateminɛw kɛ aw ka baara tagabolo kɔnɔna k'a fɔ baara caman sigira sen kan ekɔlidenw u ka fiti a kɛlɛli la ɲinan don nalenw na an miirila k'a fɔ fɛɛrɛ ninnu a bɛna caya hali bi ni an ye jateminɛ kɛ examenw la a labɛn cogow la ɲinan ta ani san tɛmɛnenw ni e ka kan ka i ka hakilina fɔ a kan o bɛ se ka kɛ jumɛn ye danfara kɛra jumɛn ye. E b'a dɔn ɲinan an ye communication caman de kɛ c'est-à-dire an ye sensibilisation kɛ ka atelier kɛ ka yira mɔgɔw la surtout partenaires ninnu école maître école somɔgɔw société civile partenaires techniques et financiers an bɛɛ lajɛlen de jɛra ka atelier kɛ k'a fɔ produit fuite de sujet faux sujet o man ɲi écoleso kɔnɔna na n'o kɛra o jamana tɛ taa ɲɛ fɔlɔfɔlɔ n ko maliyɛnw de bɛ kɛ exemple ye monde kɔnɔ k'a fɔ ko kalan maliyɛnw bɛ kalan kɛ sérieux bɛ mali la o waati la fraude ni fuite de sujet ninnu tun tɛ kɛ o c'est pourquoi salon an ye atelier belebeleba kɛ o atelier belebeleba ye mɔgɔ caman réuni donc o temps kɔnɔna na an ye disposition minnu ta o atelier kɔnɔ o de bɛ ka pratiquer terrain kan o de la ko bɛ ka taa dɔɔni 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 n'ala sɔnna fuite de sujet ni faux sujet ni fɛn ninnu bɛɛ bɛna dabila mali kɔnɔ n'ala sɔnna. d'accord i da sera belebele ma i da fa mugu la an bɛ ala deli a ɲiniji ka kɛ aw da o ye an ka laɲiniw ye examen kɔnɔna la hali bi an y'a ye k'a fɔ n'a bɛ kɛ labɛn caman de bɛ min bɛ sigi sen kan département bɛ fɛɛrɛw sigi sen kan u bɛ fɛɛrɛ minnu wele k'a fɔ police de surveillance et le règlement des examens san caman fale yɛlɛmaw bɛ don a kɔnɔ munna yɛlɛmaw bɛ don a kɔnɔ yɛlɛma ma da kɔnɔ parce que e yɛrɛ b'a dɔn nous sommes au 21e siècle. Il y a des innovations, il y a la nouvelle technologie. Donc, follow. Téléphone ko kuma kunte o. Téléphone fana kunte bebolo. Mais si ça al demi mangolo téléphone babolo. O demi mindo ala famille a bladien kono autour donc. Donc au-delà ambo fen ke pour que kaira téléphone manga ye centre ko. D'accord. Fɛn min man ka kɛ centre kɔnɔ a man ka ye o fɛn na o police de surveillance ni règlement intérieur o de bɛ ko fɔ min kan ka kɛ centre la min man ka kɛ surveillant kan ka min kɛ surveillant man ka min kɛ président centre kan ka min kɛ président centre man ka min kɛ o de bɛ fɛn. kumakan laban o ye jumɛn ye Alassane Jalo. kumakan laban min bɛ ne fɛ ne b'aw fo n bɛ Renouveau TV mɔgɔw bɛɛ fo. Mais département de l'éducation mien blakana ni plateau kan ne bufo mais malien belejele fo ambe ala de deli et examen bac mi mena damne sini ambe ga chesi pour que au examen ka ke génial no kera parce que ni munu passera bac la au école de munu e maire yulu de beta kalanke maliko kan donc mali fana be to soro d'accord. Renouveau télé filɛ bagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleman dɔn k'a yira la k'a fɔ ɲɛmaaso wagati min suganti ka di an na a nana cogo nin de tun bɛ an bolokɔrɔ sanka in kɔnɔ maa welelen tun ye Alassane Diallo conseiller juridique du ministère de l'éducation nationale an garijɛgɛ kɛra ale de ye an tun bɛ ka kuma examen minnu ye san 2022 minnu kɛra olu labɛnna cogo min
fɛrɛ minnu sigira sen kan pour que dɔ ka bɔ a kɔlɔlɔw n'o ye fitini fraude ni faux sujet ye a y'i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ sariya yɛrɛ fɛnɛ min fɔ a kumana olu kan ka fɔ sa yani an ka bɔ kuma in kɔnɔ bonne chance à tous les candidats